Alhamdulillah, an ka bi su in na ladilikan ka sa. Ne badenw, an k'a dɔn fɛn saba bɛ yen, olu bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛma. I teri, i teri duman, i teri yɛrɛ, o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ i teri jugu ye. Wa i kanubaga, a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ i kanuntan ye. I tɛ maa mun fɛ, a tigilamɔgɔ t'i fɛ yɛrɛ, f'a laban b'a juguya. A sabanan sa, i masurunya mɔgɔ, o bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ i yɔrɔjanmaa ye, maa mun yɔrɔ ka jan i la, maa mun tɛ fɛ ka gɛrɛ i la yɛrɛ. Ninnu saba, o bɛ se ka yɛlɛma kuma bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn kelen pe mun tɛ yɛlɛma, n'o de ye bangebaga filaw dusukun, olu tɛ yɛlɛma. Ni dɔ ma fara kan, dɔ tɛ bɔ a la. Walasa an b'a ɲini Ala taala fɛ, yarabi, Ala k'an garisɛgɛ teriw la, teri minnu tɛ yɛlɛma. O k'an garisɛgɛ kanubaga la, kanubaga minnu tɛ yɛlɛma, ani maa surunyamɔgɔ, maa minnu tɛ fɛ k'o yɔrɔ majanya ka bɔ ni aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an garisɛgɛ o la. Wa an bangebagaw, Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an bɛɛ lajɛlen ma. Maa minnu ta fatura, yarabi, an bɛ Ala taala deli, yarabi, Ala ka saya kuma la kɛ lafiya, Ala ka saya kuma kɛ lafiya, Ala k'an fana ɲa k'an ta don makɔnɔ. Wasalamu alaikum.